Denmisɛnnin minnu si b'a ta san fu fo ka taa se san 5 walasa ka olu kisi senfagabana ma anw ka jamana kɔnɔ baara kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ka o kɛ u ka kɛnɛya lakanani lasiraw olu fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni wulikajɔ belebele min taara ka o kɛ an ka jamana ɲɛmaw ale ni diɲɛ seleke naani waribonba ni o ye banque mondiale ye ka se ka CFA wari miliyari 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o sɔrɔ walasa kuranko ale bɛ se ka lafiya ni ka bɔda sɔrɔ cogo min na jamana kɔnɔdenw ye nin n'o ye kunnafoniw ye minnu bɛna walawala ka da aw tulo kan ka kɛ ni bi araba ni o bɛ bɛn u ti kalo tile 19 san 2026 aw ye aw bisimila. Kabi kunnafoniya ni ka o dayɛlɛ ni kɛnɛya ko bunakun kan walasa fɛn min kɔni ye denmisɛnninw ka senfagabana o bɛ se ka kɛlɛ ka kunbɛn cogoya min na an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko baarasira ko o taara ka o kɛ ni o bɛ kɛ vaccination nasira ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun baaraw taara ka o kɛ u ti kalo tile 14 ka na bila tile 18 na san 2026 ka yira k'a fɔ ko o baaraw taara ka u nun don denmisɛnnin san fu fo ka taa se san 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma k'a fɔ ko baara ninnu daminɛra Moptikaw olu fɛ yen nɔ fo ka taa se Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen ma INECAR ale ni FUM ELBA ka yira k'a fɔ ko kunun ko tarata ko a baaraw olu kuncɛra ni o kun bɛ bɛn fɛn min kɔni u ti kalo tile 18 san 2026 fɛn min kɔni Agel o yɔrɔ kofɔlen na ni o bɛ Kidali kɔni mara la ka yira k'a fɔ ko nin baarasira in ko o taara ka kɛ ni UNICEF ma olu ka dɛmɛsira ye fo ka taa se OMS ma olu yɛrɛ fana ka dɛmɛ ma ka yira ko laɲini ko o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka sifinnaka caman ni o ye denmisɛnnin fitininw ye ka fɛn min kɔni vaccination ni ka o ta ka kɛ u la walasa fɛn min kɔni ye senfagabana ye ka se ka ale banakisɛ ni ka a kɛlɛ ka si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sɔrɔmuso sira yakubaya ko nasiraw bunakun kan an ka jamana ɲɛmaw ye wulikajɔ kɛ ka baara sira belebele ni ka o ta ka o kɛ min kuma taara ka o fɔ an ka jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye ni kɛra bi o kɔni kɛnɛ kan min na ni u ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko CFA wari miliyari 19 buruburu 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o de taara ni ka bɔ fɛn min kɔni diɲɛ seleke naani darajɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ yiriwa bunakun kan ka yira k'a fɔ ko o nafolo kasabi kɔni bɔra an ka diɲɛ seleke naani waribonba ni o ye banque mondiale ye o kɔni kunna walasa ka se ka na ni baarasiraw caman ye ka fɛn min kɔni ɲɛdakura ka o ta ka o di an ka kuranko ɲɛnɛbɔli ko bunakun kan walasa Bamakɔ ale ni a lamini Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni ye laɲini min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ kuranko nasiraw fɛ u ka se ka sabati o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni o tukalo tile 17 ka taa bila a tile 18 na DGCC ma olu ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ anw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keɲebakaw olu fɛ yen nɔ o baarasira o taara ka o kɛ ni o falenna ka fɛn min kɔni ye camion belebele ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye baganw na ka o ta ka o labɔ jamana kɔnɔ ni an ko o ma ko bétail ka sɔrɔ a tɛ ka kɛ yamaruya ale ni jamana ka sariyaw olu kɔni nasiraw o fɛ o kɛra sababu ye ni u ye o bagan ninnu ni ka olu minɛ k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o bɛ ala ka ta ka kɛ nin wagati kofɔlen na maa minnu ni olu bɛ ka kɛ sababu ye ka jagoko ni ka o tiɲɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o bɛ ka kɛ sababu ye ni sogo o tɛ ka labɔli kɛ an ka sugu kɔnɔnaw na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara ni ɲangi ye ko o bɛ ka taa ni ka a lase o ma kofɔlenw ma nin wagati kofɔlen na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma fanfila bɔ ye wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ an ka douane maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka douane ɲɛmaaba ni o ye Cheickna Amala Jalo ye ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni Chine lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni an ko a ma ko son excellence Lin Xian ka yira k'a fɔ ko kuma minnu ni olu taara ka o fɔ darajɛ in kɔni kɛnɛ kan o de bɛ tali kɛ baarasira la ka o ta ka o kɛ ka baaradege kɛ douane maaw kunna Mali kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni ye baara ɲɛdɔn ale ni a kalifaw ka se ka ta ka kɛ cogoya min na ka ɲɛdakura ta ni ka o di an ka douane ko bunakun ma walasa hali bi jamana sɔrɔmuso sira ale bɛ se ka yakubaya cogoya min na baara ɲɛdɔn o ka se ka kɛ cakɛdenw olu la cogoya min na sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kabi kunnafoniya ni ka ali kuncɛ an bɛ taa an ka CNT ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an ka wasabulon nɔ labila min bɛ an ka furancɛla fanga kɔnɔna na ale ɲɛmaaba ni o ye Général Maliki Jaw ye ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ta ka o lase ka kɛ ni a ka CNT jamakulu bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛsin an ka fɛn min kɔni ye tɛgɛla dolancila musoman minnu ni olu kɛra fɛn min kɔni ye farafinna gun ka jɔnjɔn tabaw ye ni an ko olu ma ko Aiglon I18 ni nin ye u ka jɔnjɔn 10
ɲana bonɲɔ ko o tali de ye ka kɛ ni farafinna gun ka daraɲɔgɔnya min tara ka o kɛ ka kɛ ni farafinna gun ka fɛn min kɔni ɲɔgɔndaba min tara ka o kɛ tɛgɛla dolanci ko nasiraw olu fɛ Abijankaw olu fɛ yen nɔ ni an ye jɔnjɔn ta Nizeriya ale kɔni ɲɛma k'a fɔ ko o foli kɛrɛnkɛrɛnnen ko o tara ka o kɛ an ka dolacila musomanw ye ka bɔ an ka CNT maaw olu yɔrɔ la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin ka aw ye aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ kunnafoniya ko nasira fɛ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ kunnafoniya wɛrɛw walawalali kɛnɛ kan wasalam.